kira de ya fo ko muso ga aljina bi soro de chesse daga konnana muso ga aljina bi soro de chesse daga konnana o koro jumɛ ni cɛ min gila kuna ye i ka yafa ma i ka nisɔndiya kɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko sabalimuso a bɛ fɔ o ma ko walimuso o de ye maɲuman ye mɛ a bɛ cogo di an ka muso muso sabalilen tɛ n'i y'a k'a la k'a b'a k'i la ne ka ko da ye o tuma an b'a ɲini an balakaw kɛ u ka sabali n'u sabalila ni fɛn bɛ sɔrɔ n'u ma sabali dun u den ti kɛ foyi ye diɲɛ na yan wa n'i ma den sɔrɔ ala ti maa d'i ma bada min b'i dɛmɛ. Atuma meni saballa ni dezro o debe ka barka moy ni saballa ni ma dezro abu walidi do karaba o bi ta jene ya herela ni saballa wa ni starita jene la shaka fi am to wadi o kile jol do ambala ko we mbodo chewla ya muso ni chebe kelala kile jol muso ma ya fa ni chefe chere bi fe kele ka ba kele de se ka ba ala ni muso refe an ka muso sabalilen tɛ wa ni muso ma sabali u bɛ fɛn o fɛn dɔrɔn a bɛɛ fu ye baara in bɛ an balakaw de bolo f'u ka sabali n'o kɛra jiri bɛ bi sɔrɔ a balimakɛ kun don a n'a denkɛ n'o ye ale sangare mali kɔnɔ yan ko i ma jɔ kadɔbugu la salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu